Konate fɛ, a bɛ kuluba Maka ni Madinɛ. Arabu kamalen. Sani ka taa politiki fɛ k'i bɛ Ala wele, e ka taa n ka Konate fɛ, a bɛ kuluba Maka ni Madinɛ. Arabu kamalen. Yanni ka taa soma jugu fɛ k'i bɛ Ala wele, e ka taa n ka Konate fɛ, a bɛ kuluba Maka ni Madinɛ. Arabu kamalen. Yanni ka taa siri ni mori fɛ k'i bɛ Ala wele, e ka taa n ka belebele fɛ, a bɛ kuluba Maka ni Madinɛ. Arabu kamalen. Yanni ka taa siri ni mori fɛ k'i bɛ Ala wele, yanni ka taa doma jugu fɛ k'i bɛ Ala wele. Konate. Walayi, sababu bɛ ko ninnu na. Ayi, u tulo b'a O la la. sababu kelen min bɛ se ka siri wuli ka bɔ jɔ kan, ba Kulubali, diɲɛ bɛɛ ko Konate ko de, o de ye masa Sulemana ka bololanɛgɛ ye. Ayi, i bɛ nin fɔ. Don min a y'a don a ka masaya n'a ka dawula seginna ma de, o la a bɛ fɔlɔ ka siri tigɛ ka bɔ yen. Siri tigɛlen kɔfɛ, a b'i garizigɛ dayɛlɛ, a b'i ja cɛw ye, a b'i ja musow ye. E de m'a fɔ e mako bɛ maɲa la, e m'a fɔ e mako bɛ garizigɛ la. O tuma n'i ye nin bololanɛgɛ in ta, ayi, k'a fɔ ko kalo kelen tɛ dɛ, semaine damadɔ, bilayi, bɛ Konate wele mun y'i ka bololanɛgɛ ta, mais a kɛra tan dɔ de. Konate, a caman bɛ O weleli kɛ. camanba de kɛla an fɛ yan. Camanba, O tɛ dogo camanba de bɛ mɔgɔw yɛrɛ weleli la. kɛ. A o tuma, Konate. yɔrɔ ne yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ nin kɛ, o t'a seereya ye, mais mɔgɔw ye minnu fɔ, o de bɛ seere O de ye jɔ. seere ye. O la, ba Kulubali, a b'i garizigɛ dayɛlɛ. N'i taara taama na ka bololanɛgɛ in to i tigɛ la, e ni cɛ ti taama min bɛ se ka se sɔrɔ ka tɛmɛ e kan, fo ni Ala yɛrɛ ye maa min bila i ye. Allahu akbar. I ni cɛ ti taa dama na min bɛ se dayɛlɛli bɛ kɛ min ye ka tɛmɛ e kan, fo ni Ala yɛrɛ ko min maa min bila i ye. Sabula Ala ka mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen. Mɔgɔ dɔ bɛna ka wolo ka sa, a ti don dɔnnibaa kan wa a ti baara kɛ, mais Ala b'a kɛ milliardaire ye. Ne ni Konate don, i ka lamɛn dɔɔni, jinɛ dɛmɛ b'a don, i ka lamɛn dɔɔni, Mamadu kanu b'a don, wa ne kuloli la Maka ni Madinɛ, arabu kamalen. Ne balimaw, an bɛ kɛnɛ min kan nin, an bɛ Konate ka fayida bololanɛgɛ ko kɛnɛ de kan. N balimakɛ, n balimamuso, nin dogolen tɛ mɔgɔ si la. Bilahi, funɛgɛni nin cɛsirilen don Ala ko ma, nin cɛsirilen don Ala wele ma. Ni kalekan de ye jamana, ale bɛ jamana min kɔnɔ pour que jamana ye a mori bantiw k'u mago sa, a dɔnnibaga karatɔw k'u mago sa. Konate ɲɛ tɛ bi la o, sabula Konate ɲɛ bɛ sini de la. E ne balimakɛ, e min bɛ damanda la k'i ɲɛma nɔgɔsilen don, a gɛlɛyalen don i bolo, segin i kɔ, i ka Konate yɔrɔ ɲini. Ni Ala sɔnna, n'i ye masa Sulemana bololanɛgɛ sɔrɔ, i bɛ bɔ fɛn caman kalama. E min bɛ jamana jan kɔnɔ ko tunga de ka di i ye, tungafɛ taga de ka di i ye, Konate ɲini, i k'a ka bololanɛgɛ ɲini, i k'a sɔrɔ, i ka taa tunga la. Sabula mɔgɔ caman bɛ na, caman bɛ ne yɛrɛ Kulubali wele: Kulubali, yalima Konate, n y'a ka bololanɛgɛ minɛ, a ye nin kɛ, a ye nin kɛ. Ne b'a fɔ: Ala fo, i ka Ala barika da. Hali ni e ma Konate wele, Ala fo, i ka Ala barika da. Konate ka bololanɛgɛ ye mɔgɔw bɔ gɛlɛya la. Ne min yɛrɛ bɛ k'a fɔ, bololanɛgɛ ye min ɲa ne, ne de b'a dɔn. Ayi, an ka taa, o tɛ nkalon kɔrɔbɔ. Konate nana ka moriw sɔrɔ, mais mori sɛbɛma a m'o de sɔrɔ. Ne b'o fɔ piya. A nana dɔnnimɔgɔw sɔrɔ, a dɔnnikɛla sɛbɛmɔgɔ a m'o de sɔrɔ. Bon, ni tile bɔra, bolo tɛ se k'a kunbɛn bilen, dugu tɛ janya Konate ma bilen, yɔrɔ tɛ janya ma bilen. Konate kalekan de don, bantiya a ka dabila jamana in kɔnɔ. N'i ye se kɛ Konate, jamana in ka d'ale ma, jamana in bantu a k'u bɛɛ sigi k'u malo. Ne b'o de fɔ a na su ni tile, o t'i na. A bɛ ka si k'u wele, o t'i na. An tɛ ka cɛ kelen, an tɛ ka muso kelen, u tɛ ka na. Wa an bɛ ka taa yɛrɛ, a tɔ yɛrɛ bɛ ka kɛ, an bɛ ka taa, u b'u ka daw yɛrɛ tugu, an kana na don, parce que Konate bɛ ka t'u ka bantiya dɔn. O tuma, ne tɛ kuma janya bilen, vidéo surunya kama. Konate kanumɔgɔw, ne b'a bɛɛ lajɛlen fo. N bɛ dugawu k'aw ye, a bɛ fɛn fɛn ɲini Ala taala fɛ, Ala k'a nɔgɔya aw bɛɛ lajɛlen. A bɛ dugawu kɛ funɛgɛni ye, Ala ka sijan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'o kalifa an n'a bɛɛ lajɛlen ma. Salamu aleykum, ni n ka Kulubali. Abibatu woloden o, wa ne kuloli la, Amara woloden o, wa ne kuloli la, Maka ni Madinɛ, arabu kamalen. Ee, dɔnni min b'e la, a bɛ mana mana. Dɔnni min b'e la, a bɛ mana mana. Kuranɛ dɔnni min b'e la, a bɛ mana mana. E dɔnni min b'e la, a bɛ mana mana. Hadisa dɔnni min b'e la, a bɛ mana mana. E dɔnni min b'e la, a bɛ mana mana. Ala tɔgɔ dɔnni min b'e la, a bɛ mana mana. Maka ni Madinɛ, arabu kamalen. cɛba min na a ye Ala wele i bɔra cɛba min na ale sabali la Maka ni Madinɛ yɛrɛ ka sabali Amara Konate ale baara la a ye kalan kɛ o le diyara Maka ni Madinɛ arabu kamalen ne ni Maliki don i ka sabali dɛ i ye janjo janjo kɛ o de diyara la moriya janjo fana kɛra o de diyara la i ye janjo janjo kɛ o bɛɛ diyara la wajulu janjo fana kɛra o de diyara la bamaɲɛrɛ janjo fana kɛra o de diyara la ne ni Maliki don i ka sabali dɛ e dɔnni min b'e la a bɛ mana mana Ala tɔgɔ dɔnni min b'e la a bɛ mana mana Maka ni Madinɛ arabu kamalen.